faso Maliba janaba se ko akadi alhamdulillah on ba fongo ala danga mande tigi ya disunjata ala danga to anga sira sosa ni jamato furugon labab to adogi sarala ako ya bibeza awo ngamita misi na la sona ngamita amisi awo amidu okay ni jamato furugon bito adogi sarala abito adogi sarala bamana nganja ya koro sigatala haklite da akorobishi foka nogodu hakile ma fana bado lukun jamana tabarikala we fugaye angata awo ne alaga je sofla masa ay dugu kana je anyana abarkai on be masa bayin tanuka barikada sanga ani wati na yi jabaro wahido nanya tanuka na minga rasulubi tanuwe ka barikada ni ga wale nyuman do nanya le tanuka barikada ne mani kishi baya mi do ke ala ko jide aka amma so bi foku barikada usara tambulo ala ku bulo kansi uji ankoro ante sengante nyina ika do ka bana koro bankura kanu shisoro ka jide ke lafiya ulla ku foku barikada ni ko wala nyuman don munum bi tienso bada dali kanu yo nanga bamba to kilingelen bela jelenyi alaka la harason sumoye anyere bi mira ante glogele ya sigila matna ke yanto muriye alaka nya ka anta do kono kani jin farakonya alaka ni mayre chenya de jabaru masa aleka kanu de kanu kodanyi okuma ayo kanu do an nan kanu ba munum fana che an bu foku barkada ko dantula ku ni che ka kanu ya la alaka nu nimisa wa be bismillah mne kene minga o de kuna foni kene ni sanaina kuna foni fana binyeshi mamu ma owe ma kuna sirilunye ya sa ku bo kuna siri kono on ban wasa do fasiri seben kono kuma ulla kalmuni dababara matarafa ba kan no bla seben tika do an bo kilingilinta janyo masa obi lasu mawo ni alaka je ona ku garjigaye ya makulu e fly abe barakele kono kise le ba jama ni lame ba jama ni alaka je klonye gele joko nyuma ni nyima da ko nyuma ala ko no yawi kala se ko nyuma no ya anjere wi kama be ni ga cheri shuya ko latigo ala ko no ya ufana ye kala ko nyuma no ya kanu ba jama kulu ye ay waku ka bismillah ka fiye ko siribe marhaba ori bashite mayala de bashita ya ka kene ko alhamdulillah koromro ki fana fo ikado ami gindo ani siginyo mbele dele ko bashite alhamdulillah mbela tan bashitu lay siginyo mbele dele ko ki fo tubarikallah koromro ikado ka fo duwa ni dali masa ale tanno ko kumani sanga bella jelela ya fo chugo mina bi arabai mi metalike san kalu worona abi juin kalu kufo ale kleta ani woro samba fla ani mugan ani kele kado ambe asmi kle ula ina fo wamsiru aya fo chugo mina wambi samye dunda fana na koromro ora to fasu chakela fana yenguluma babawye mi metalike ikado nguluma munu ni utisega utinyine abonga jamana senekela kufo abonga monikela kufo abonga bagamarala kufo abi monikeba kufo ani furuba chakela bela jele koromro ani kado ka fo anga julo baw abulu seba koromro anga julo fara kuma ambu fo ku wale nyimando ka fuku ga bismillah mi metalike kuna fo ni gafo kono kungango kibara abi sebe nazara kala yafo ka bayle mabamanga na wala sala hakilolo kuma baw ka seka la fam ikado hami mi mauna uye ikado laje baw ni lambaw uluka hambe seka jara kuna siriko ukabula peu ne ka bo akobela dele kalama kuma mafu ku bismillah ku danga se anda ko bla dagri ndala obekedere amagari amne ni adi ambam na ni barkay nje tawro jambe dikado ka fombulu mono bo ikado annoncer ka bolila annoncer hakilla jigina dado kamara ana jew uluka fasi disebe do formro mi yesebe re nyefolo e bokku keme duru bisaba ani saba ambe bi araba dunya mboli ulla ikado dadai kanto ka ngali no yaka araba dunya ngali nika oke pourquoi ne pas le dire una atifo mi mbitalike anga jibuli sira ulu boli kungangu ni nye ngali wera mi na kembe ke koromro ko yela ko sigida de yere joro jumenye karo ka fo mi ni obitali ke jiwuli raw ulu laboli la kwanjo da jumen ay andi venge de gouvernement de babeke daroga hakila koromro ikado itamana ka ban ko anga jamana niya taka jatimne fason maliba ikado samya dunda ko joroni kamana gwa mimbi ke koromro ode anga kado ka fo bedaw ulu bela jilebi yelama ne ka ke kado ka fo jijo sira bawye o kunti dore jiwoli bro sira muno no lu labenedo no lu ka konna kanga konna bok mani sanga be ikado jika tama ikado asaguya ula foka se gire fana ukatwa asaguya la o kumana ko gele ababbe ula
la n'a sɔrɔ sigida denw sigi kun ye kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen ko marakɛbaw olu ka baara bi bɛnni ma kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ hali n'o ti kɛ a kɛcogo la ko yala sigida denw yɛrɛ jɔda ye jumɛn ye Fadiri b'a y'i kanto n'o ye Dado Kamara ye a ko k'a sɔrɔ i k'a dɔn sigida denw jɔyɔrɔba bɛ nin ko in na ko ala dɔgɔmani da ye mun ye kɔrɔmɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ka i k'a dɔn kɛta ye kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen ne ka taa i k'a dɔn min ni u y'an bolola ɲɛmaw ye olu fili i k'a dɔn kumana fosiw kɔnɔ ko yala n'o dabilala o ti kɛ sababu ye ne ka caman bɔ nin ko in da la wa Fadiri b'a ko yan'an k'an da kɛ woyinbaden ye kuma ni sanga bɛɛ gouvernement walima marakɛbaw olu ka kɛta n'o i k'a dɔn k'a fɔ k'an ta kɛ kulu ye u la ko k'a sɔrɔ a jogojugu caman bɛ yen kɔrɔmɔrɔ o kumana ko k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen t'an yɛrɛ masurunyanamaw o y'an yɛrɛ nɔ ye ko k'a sababu kɛ min ye Fadiri b'a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko ala dɔgɔmani ye mun ye o ye kuma ni sanga bɛɛ ni waati yɛrɛ sera kɔrɔmɔrɔ n'o bi samiya donda kofɔ i b'a ye k'a fɔ dɔw jogo tɛ dɔwɛrɛ ye san natɔ walima san mana kɛ ka fin ka ban min bɛ tali kɛ ɲama ni k'a dɔn k'a fɔ u bolola minɛnkɔrɔw la k'olu kɛ ka o kumana jibolinda yɛrɛ ni k'o bɛɛ lajɛlen fa tewu yala ji na fanga sɔrɔ ka taa nin bɛɛ ye wa k'a dɔn ko nin ye wale min n'a ka cɛ ka jugu kosɛbɛ wa a bi kɔlɔlɔ dan fana tɛ dɛ sabu sigida minnu n'o ye denbaya minnu ni du minnu ka surun nin yɔrɔ ninnu na kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn ji tɛ a taasira bila o tɛ o kumana taasira datugulen ye dɛ ko ni taasira datugura ji bi kɛ wajibi ye o kumana ka dɔwɛrɛ bɔ tuguni o bi kɛ dekunba ye o bi kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kamana gangoba ye k'a dɔn ko an bɛ donni minɛ ko bi ko nin bi kɛ san o san wa kuma bɛɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen bi kule ko marakɛbaw de kan ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ jibodaw n'o ye jibolisiraw ye k'olu dayɛlɛ tiɲɛ don wa ko hali ni i k'a dɔn o jiwoyo sira n'u dayɛlɛla i k'a dɔn bɔgɔ minnu ni ɲama minnu bɛ to yen k'a dɔw bi kɛ u bi tila ka jigin o kɔnɔ wa anw ka sigida denw n'o ye anw yɛrɛ ye kɔrɔmɔrɔ sigida kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɛlen don ne ka i k'a dɔn jiwoyo sira ne k'a kɛ i k'a dɔn ɲamabɔnyɔrɔ ye ko nin ye jogo gɛlɛnba ye nin ye jogojuguba ye a ka kan an k'a dɔn k'a fɔ an jɔda bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigida a sanuya a n'a hɛrɛ lasɔrɔli o la Fadiri Dado Kamara ka ɲininkali ko pour ne pas le dire a bɛ fɔ dɛrɛ ni min bɛ kɛ k'o ye fɔ ko ye siga t'a la min ye i k'a dɔn jakuma ka ɲinɛminɛ a tɔnɔ b'a yɛrɛ de ta o jɛlen don dɛ gouvernement kɔni a kan k'a ka kɛta kɛ siga t'o la nka anw yɛrɛ minnu fana ye jamanadenw ye an fana jɔda bɛ yen hali n'an ka analyse personnelle man ka kɛ fɛn dɔw bɛ yen an k'o tiɲɛ yɛrɛ fɔ i m'a faamu wa d'accord i b'a ye jamanadenw dɔ b'an yɛrɛw la i ye min fɔ hali ni san furufuru la o y'a sɔrɔ an y'an ka wuluwuluji bɔ ka fa bɛɛ fa ko sa bɛ na ni sa ma kɛ nafɛn ye sigida bɛɛ lajɛlen parfɛnen don a bɛɛ lati kɔlɔn na kasa bɛ sɔrɔ ka kɛ suma kelen siga t'a la awɔ o ma i k'a dɔn annonceur ka bi bɔ Dado Kamara ale ka fatiri don ni ala ka jɛ Dado Kamara ko baara ɲɛna an bɛ indicateur de renouveau ta Dramane Alu Kɔnɛ Dake a kɛn bɛ ka i k'a dɔn fasiri kɛ min bɛ i k'a dɔn daɲɛ kelen kofɔ en un mot a ko charte sara awɔ ko charte sara dɛ an kɔni ko M5 sara charte fana sara an kɔni ma communiquer mais Dake y'a fɔ aya bisimila ko charte sara ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko maa si tɛ se ka charte ta tuguni k'a di an ɲɛkɔrɔ k'a fɔ k'o ye i k'a dɔn dalilu ye furancɛ fanga o ka baara taabolo dalilu ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko nin ko minnu filɛ ko charte yɛrɛ k'a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen wora ka bɔ a kɔnɔ ko dankari kɛra charte la ni ka i k'a dɔn lajaba s'a ma k'a sigiyɔrɔma yɛrɛ cayara k'a dɔ ye jumɛn ye ko min ye i k'a dɔn jamana i k'a dɔn a ɲɛma yamaruyabaliya ka yamaruya ko o jɛ o la jamana ɲɛma dangan fɛ ayiwa k'o fana k'i bɔ yen ayiwa ɲɛma dangan yɛrɛ kɛlen jamana ɲɛma ye k'ale ka jɔyɔrɔ n'o ye i k'a dɔn vice président jɔyɔrɔ k'o fana tununa fɛn ma fɔ o la o ye sariya sɔsɔ dɔ ye ayiwa ko min ye gouvernement ye k'o fana ye dan sago k'a jirala k'a fɔ ko maa 25 jama don k'a kɛra 28 ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye i k'a dɔn fangakɔrɔ k'o dafiri i n'a fɔ fangakɔrɔ a dafirila cogo min ko olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko minnu tun bɛ k'u yɛrɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ walanda dibaw ye maaw ma ani lakilen kɛbaw ayiwa ko olu yɛrɛ kɛn bɛ k'u da gulɔbaranisigi bi a si tɛ kuma k'a dɔw kɛn bɛ k'u da de mantun tɛ tɛw i b'a ye k'a fɔ ko min ye ko a dɔw yɛrɛ bɛ ka boli télévision sow ɲɛ jabaranin kumasow u bɛ ka boli o ɲɛ ko plateau de télévision ayiwa k'u tɛ sɔn ka kuma bilen ko jaja i b'a ye k'a fɔ ko olu minnu filɛ nin ye ko u caman tun bɛ ka nin bɛɛ kɛ yaasa u ka promotion ko o bɛ se ka sabati Dramane Alu Kɔnɛ Dake ka fɔ la a ko an kɔni b'a dɔn ka ban k'a fɔ
fɔ ko maa min bɛ yen nɔ ni dɔ bɛ di e ma ni e kɔni maa mago bɛ dilan maa min fɛ ke e tɛ se ka foyi foyi kɛ bilen hali e tɛ foyi ye bilen awɔ o tɛ jɔni jo da jɔni jo ni da i tɛ yeli kɛ bilen dara ko ten k'an kɔni b'o kalama ayiwa ko i tɛ foyi ye bilen e kɔni e ta bɛ kɛ i ka dɔn o kuma lamana lu kɔnɔ daki a dɔ la nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don a ne mo u ka bidon bɔli kɔrɔmɔrɔ u bi ten n'u m'a kɛ a bi balana n'u y'a kɛ i k'a dɔn ti balana fɛn o fɛn bɛ yen n'a ti fanga kɔnɔ o dalaka ka ca u bi weleli yɛrɛ kɛ walasa ka se ka lasɔrɔ nka kabi degré bɛ bɔ waati min na a di to a ko y'o bale pewu i t'o mɛn journaux la i t'o mɛn hali ni ye i ka télé wali n'i y'a sigi ka taa bila a tigi ka so a tɛ kuma bilen y'u cogo ye o n'u y'a kɛ de hali n'i y'a wele répondeur a ye répondeur kɔni tɛ wa appel en absence 0 n'o yera message 0 i tɛ rappelé a bɛɛ nka maliyɛn fɛn o fɛn bolo bɛ ko la n'a tilala ka bɔ a la tun cɛ o ye kojugu daminɛ tun ala ka nɔgɔya i k'a dɔn ne bɛ n bolo mɔgɔnɔ bɔ indicateur ani k'a dɔn kibaruya sɛbɛn caman kumanen don min bɛ tali kɛ INTM ma i bɛ o dɔn wa Union nationale des travailleurs du Mali k'u kɛlen don ka tile 10 kɔntɛ k'o di Choguel Kukala Mayiga n'a ka jamakulu ma k'o tile 10 kɔrɔmɔrɔw n'o kɔni dafara n'olu ka laɲini ma sabati u y'a bila yɔrɔ min na a bɛ taa o yɔrɔ kelen la Badiri an kɛ indicateur kasobo kɔlɔsibaw fana ko k'olu bɛna taa tile 30 baara bila renouvelable ko n'a taara juin kalo tile 29 k'olu fana bɛ kalo kelen kɛ mumɛ kɛ o ti baara o ye ko ye dɛ segin bɛ ka tuguni o kuma Yakuba Dumbuya kumanen don INTM donne 10 jours au gouvernement pour satisfaire ses revendications i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ gouvernement n'o o ma ɲɛmaaya bɛ an karamɔgɔ docteur Choguel Kukala Mayiga bolo kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko kunu a ye taama to ta ka taa bisimila minɛ bourse de travail la o bɛ tali kɛ INTM yɛrɛ jaba la o la Badiri b'a ka fɔ la ko kuma na ɲɔgɔn ye kɔni kɛlen kɔ k'a ban maa min n'o bɛ tali kɛ Abdraman Nanfa Touré la ale min ye i k'a dɔn INTM secrétaire général ka dangan ye o kumana ale ye i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga ne k'a bisimila sabu ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaa yɛrɛ la ale bɛ taama na o kuma jamana kɔ kan Badiri b'a ko k'u ye hakili falen kɛ a kɛra bourse de travail la INTM yɛrɛ jaba la o la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga a ka nin taama in na ne ka taa INTM na o kumana k'a wale k'a sɛbɛkɔrɔ fura kosɛbɛ INTM maa ɲɛmaa olu fɛ olu ka wasa ne ka o yira kumana k'a fɔ ko a kɛlen filɛ ka wali min kɛ kɔrɔmɔrɔ o kumana olu kɔni wasara la u nisɔndiyara ko nka ye min ye kɔrɔmɔrɔ o ti dɔwɛrɛ ye olu ka laɲinifɛn min bɛ yen kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn Choguel taara a ma taa o a ti fɛn bɛɛ o la dɛ i k'a dɔn k'u ni gouvernement min n'o kɔni cunna waati tɛmɛnen na o kuma k'o ka bɛnkan sɛbɛn bolonɔbila la o la k'a fɔ faso Maliba gouvernement sɔnna i k'a dɔn olu ka laɲinifɛn dɔ ma k'o sɛbɛn bolonɔbila la février kalo dɔ senfɛ san 2021 an bɛ san min na o senfɛ k'a dɔn olu ka laɲinifɛn minnu bɛ yen kɔrɔmɔrɔ o kumana ko o kumana bɛnkan kɔni tun kɛra o kow kan nka ko ka bɔ o donni na ka se fɔ i k'a dɔn waati min na olu bɛ ka préavis bila kɔrɔmɔrɔ ko taama bɔ sisima mɛnɛ o kuma ko kɔni kama waati min na olu ka laɲini i k'a dɔn a danyana kosɛbɛ ni na dansigira i k'a dɔn k'a fɔ i cɔma bandaw ka fanga na ani an karamɔgɔ Mukutari Wan kɔrɔmɔrɔ ko kɛra sababu ye olu ka u kumana u ka laɲinifɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko i k'a dɔn k'a fɔ revendication ne k'a sunzoro a y'a sunzoro kɔrɔmɔrɔ k'a ma bɔ yen dɛ parce que b'a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba ka tile ale nɔrɔbilala Abdraman Nanfa Touré ale ye kɔrɔfɔ ne k'a sɛbɛkɔrɔ mada a y'a ye i k'a dɔn k'a fɔ tanu ni foli de ko di i ye k'a dɔn n k'a fɔ gouvernement maa ɲɛmaaw ma ka yira k'a fɔ u ka nin taama in ni nali min filɛ o kumana olu ye caman sɔrɔ a ko la ne ka hakili falen caman kɛ nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement maa ɲɛmaa an karamɔgɔ docteur Choguel Kukala Mayiga ale fana ye i k'a dɔn k'a fɔ hakilinajigi caman kɛ a yira k'a fɔ a ka nin taama in a bilakun ti dɔwɛrɛ ye waati min na i k'a dɔn fanga bɛ nin kuma in na ani k'a dɔn ni ka danaya da ale n'a ka kulu kan olu bɛna dabali ni fɛɛrɛ kura minnu tigɛ kɔrɔmɔrɔ o k'a dɔn ko sigiba dɔ bɛna labɛn u ko ma ko Assise nationale de la refondation n'a bɛ ANR ne ka o ko fɔ Badiriba ko kuma ko Choguel Kukala Mayiga ye i kanto k'a fɔ u bɛna i k'a dɔn maaw ɲini maa minnu ye danamaw ye maa minnu bɛ yen ni i k'a dɔn u bɛ hakili feerelen don nin ko ninnu na kosɛbɛ walasa ka sigi ka fɔ ba k'o labɛn o kun ti dɔwɛrɛ ye kamana gan ni gɛlɛya ni k'a dɔn
dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi dan bɛ se ka sigi o baara ninnu na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnena k'a na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigikafɔ ye maliden bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ye min kɔnɔ u ko ma ko inclusive o k'o kuma ko o senfɛ dialogueba n'o ye k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakilina n'i ka hamina fɔ olu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan ni k'a nɔgɔkɔrɔ don Badiriba ko wale mun ni k'a dɔn k'a fɔ o kuma olu bɛ ben Dr Shogel Kala Mayiga k'a y'o hakilisigi kuma ni k'o ta k'o ɲɛsin INTM ma k'a fɔ laɲinifɛn minnu fana bɛ sen na n'o kuma gouvernement sen n'a damayira ye min ye a bɛ bila o minɛ o kɔnɔna na nka min bɛ tali kɛ secrétaire filanan min bɛ i k'a dɔn INTM kɔnɔ a bɛ an karamɔgɔ Abdramane Nfa i k'a dɔn k'a fɔ Ture kofɔ a y'a jira k'a fɔ kuma kuncɛ kuma tɛ dɔwɛrɛ ye olu bɛ tile 10 ni k'o kɔndɛ k'o di k'a dɔn k'a fɔ faso Maliba gouvernement u ma o tile 10 min filɛ Mɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ conseil des ministres sigilen kɔ o kuma ni tile 10 in n'olu ka laɲinifɛnw ma se ka sabati hakililajiginna laɲinifɛn bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ point 7 na n'o ye laɲinifɛn 10 an k'a fɔ laɲinifɛn 7 ye u k'a dɔn ko laɲinifɛn fɔlɔ o ti dɔwɛrɛ ye Mɔrɔmɔrɔ waati min na olu kɛlen don ni ka ɲinini kɛ k'an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati min na n'o y'u ka bɛnkan sɛbɛn n'o bolo bilala février kalo tile 5 san 2021 k'a fɔ ko kuma na olu ka sɔrɔ n'u ka hakɛ minnu kɛ di u ma gouvernement yɛrɛ sɔnna u ma bolo bilala u la waati yɛrɛ sugandira waati fɔra nka k'a si ma bɔ a siraba o kuma u ka laɲinifɛn fɔlɔ mun ye o bɛ se ka kɛ kɛcogo la ani senna teliya la cogo min k'u bɛ o wajibiya u kan o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye Mɔrɔmɔrɔ koma taxi baarakɛla minnu n'olu bɛ i k'a dɔn Segu gɛlɛya mun bɛ u kan i k'a dɔn u ka o kuma na sara sɔrɔya balibali min filɛ Mɔrɔmɔrɔ k'o kuma k'u bɛ ɲini gouvernement fɛ u k'o ka saraw di u ma bawo gouvernement de bɛ i k'a dɔn ni usine ko ninnu bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ni gɛlɛya y'u sɔrɔ gɛlɛya jamanadenw de sɔrɔ laɲinifɛn wɛrɛ ye min bɛ yen Mɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ administration territoriale ministre min ɲɛsinnen don mara cɛman bɔli u kun kibaruya ɲɛnabɔli ma o kuma k'u ka baarakɛla 22 u y'olu bɛɛ lajɛlen gwalon ka bɔ i k'a dɔn u ka baaraw la k'u bɛ a ɲini gouvernement fɛ u k'u teliya k'u sena teliya ka o 22 Mɔrɔmɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen bila u ka hakɛ u kɔnɔna na o ko laɲinifɛn wɛrɛ bɛ boli min kan Mɔrɔmɔrɔ o de ye k'a fɔ bɛnkan o bɛnkan bɛ yen k'o bɛ olu ni i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement cɛ i n'a fɔ ko ADR baarakɛlaw olu ka sara minnu fana bɛ yen n'o ma sara Mɔrɔmɔrɔ u b'o wajibiya gouvernement kan u k'o saraw ni k'o sena teliya kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw olu de ye bɛnkanw ye ani bolo bilala gafe minnu na a bɛ mɛn kalo tile 23 san 2011 fana ka se i k'a dɔn mɛn kalo tile 24 ma san 2018 ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye bɛnkanw ni laɲiniw ye minnu ma se ka sabati u ko k'u ma dɔwɛrɛ fɔ k'olu kɔni ye i k'a dɔn Sogɛl i k'a bisimila u wasara la u nisɔndiyara kosɛbɛ nka tile 10 u b'o de kɔndɛ Mɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn u ka laɲinifɛnw n'a ma don a bila a minɛ kɔnɔ olu bɛ diyagoya ni ka taa i k'a dɔn baara bila la ko baw u n'u ka tɔndenw ka hakilina n'u ka hamina dɔw ye Fadiri indicateur ani fasadi sɛbɛn wɛrɛ caman olu bɛɛ lajɛlen ye nin maana bɔ bi tabarikala ala k'u bɛɛ kelen ma ami ala k'u bɛɛ kelen ma ya masha Allah sabu fiɲɛ nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ sa siga t'o la dɛ fiɲɛ nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ sa ala k'an bɛɛ sababa ma ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min a basanen don dɛ Delta News Wamsiru Asama a bɔra k'i jɔ bi tuguni ko a kan ka fɔ a kan ka fɔ ko furancɛ fanga ko yala ko Sogɛl bɛna se ka dɔ kɛ ka tɛmɛ Mukutari Wani kan wa a bɛna ɲa Sogɛl bolo ka tɛmɛ Mukutari Wani kan wa min ye k'a dɔn Wamsiru Asama a ye nin fɔ bi a ko min ye k'a dɔn filajɛ min bɛ yen sisan n'o ye Asimu ani Sogɛl ka filajɛ ye fɔlɔ ta kun ye sabajɛ an ko kelen bɛ Namu fɛ kelen min bɛ Namu fɛ o y'i k'a dɔn tɔ fila fila o fana ye tɔ fila fila Senaba sira fɛ nka filajɛ min bɛ yen sisan n'o ye k'a dɔn Asimu Goyita ale ni Sogɛl ko Kala Mayiga ye a ka ja ko yala u bɛna se k'a kɛ ka ɲa ka tɛmɛ Bandaw ani Mukutari kan wa Tomi sigira ɲininkali Tomi o kumana ko pɛrɛnkɛrɛnnenya la ale b'i sinsin maa min kan Wamsiru ka fɔ la o de ye fangabulon ɲɛmaa ye Dr Sogɛl ko Kala Mayiga ko yala k'a bɛna ɲa ale bolo ka tɛmɛ Mukutari Wani kan wa ayiwa ko n'i y'olu kɔni ɲininka Delta News la k'olu b'a fɔ ko awɔ ko munna olu b'a fɔ awɔ ko Sogɛl ka a sugandira juin kalo tile 7 tɛmɛnen ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko tile 5 dɔrɔn a y'a ka gouvernement sigi sen kan Sogɛl ko Kala Mayiga k'a y'o misali yɛrɛ ko misali ko ye tamasiyɛn dɔ ye k'a y'a ka gouvernement sigi sen kan ko i k'a dɔn ko n'i ye Mukutari ta k'a da o ɲɛkɔrɔ ko Mukutari sugandira septembre kalo tile 27 2020 san na Mukutari ma se ka i k'a dɔn gouvernement tɔgɔ bɔ ka sɛbɛn jira maaw la fɔ octobre kalo tile
5 o kumana ko b'a jira k'a fɔ tile 9 bɔ ɲɔngo ko o y'o kɛ k'a sɔrɔ i k'a dɔn a sugandilen ko a ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko la ayiwa ko o fana k'i bɔ yen k'ale kɔni dalen b'a la ko Mukutari Wan ko bi k'a dɔn k'a fɔ ko a ma waati janba sɔrɔ yaasa ka i k'a dɔn maaw hajuw dɔn k'a ka maa tataw k'olu sugandi a sago n'a dungo la k'ale kɔni b'o dɔn o yamaruya ba d'a ma a ma o waati fana sɔrɔ o kumana a ka gouvernement k'a y'a dilan cogo min na ale yɛrɛ fana sugandi cogo min na ko o kun tɛ yamaruya ba di a ma i k'a dɔn a kɛ a sago ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn jɛ kun tɛ kɛ n'a ye a ka sira dɔw ta k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ minnu y'a sugandi n'a ma tɛmɛ olu ɲɛna dafɛ a ka ja gouvernement ko a dɛsɛra ka i k'a dɔn a ko dɔw ɲɛnabɔ ka da o kan ko Sogɛl dun i k'a dɔn ko mun ye i k'a dɔn Sogɛl ta o nafa bonya k'a sabu kɛ yan'ale yɛrɛ ka sugandi ko o y'a sɔrɔ a ye wulikajɔw kɛ ani maaw ye ɲɔgɔn ye o fana tɛmɛnen kɔ ale bɛ kuluba dɔ de la kuluba min tɔgɔ ye ko M5 RFP olu minnu yɛrɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga i k'a dɔn a dafiriba kɛlɛ tontabaw ye ko olu de i k'a dɔn k'a fɔ u jɛra ni ka danaya da Sogɛl ko kala Mayiga kan k'a sugandi u ka jamakulu tɔgɔ la a ka taa fangabolo ɲɛmaaya o jɔyɔrɔ fa ko o b'ale ka i k'a dɔn hakikaya sabati ko sabu a ta kɛra ni kulu dɔw ye o kulu i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni ye i k'a dɔn kulu ye kulu min n'a dogolen tɛ jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni ko Sogɛl kan ka bonyamasegin k'u ye fɔlɔ sabu ko danaya min dara a kan nin kulu in fɛ ko o ye belebele ye a fana kan ka bonyamasegin kɛ sabu ale tun ye kulu in ka kumasentigi ye porte parole o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn kɔlɔlɔ ye o min kɔni kɛra i k'a dɔn furanjɛ fanga kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko o ye fɛn ye sa ko président ale ye min kɛ ko Bandaw ani Mukutari la ko n'a ko k'a b'o ɲɔgɔnna sugu dɔw kɛ Sogɛl la ko kulu min bɛ Sogɛl kɔ k'o tɛna Sogɛl to bolo la dɛ olu na wuli ni ka Sogɛl lafasa u tɛna to bolo la dɛ o k'o fana bɛ k'a dama gwɛlɛya wɛrɛ ye gwɛlɛya min ni o bɛna kolonɛliw ɲɛkɔrɔse kosɛbɛ o kumana ko an tɛna se o yɔrɔ bɛɛ ma ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ min ni i k'a dɔn a fɔra maa minnu kɔ a n'olu ta ma kɛ kelen ka da mun kan k'a ye waati sɔrɔ ka maaw ɲininka ani maaw sigira ka kuma ka hajuw ɲininkali kɛ ka sɔrɔ k'a ka sugandili kɛ k'a ko da kɛnɛmaya o fana tɛmɛnen kɔ ko Sogɛl ko kala Mayiga ko kɛlɛ cɛfarin don politiki bunna kun ka bi ko tɛ politiki dɔnko b'a la fo k'a dɛgɛ nɔɔni o fana k'i bɔ yen k'a bɛ i k'a dɔn jamana in dɔn a b'a tiɲɛ n'a dogodogo ɲɛw dɔn politiki maa ta ɲininaw ani i k'a dɔn fasojɔlaw k'a b'olu dɔn ka tɛmɛ Mukutari Wan kan k'o ye i k'a dɔn a ka para dɔ ye min b'a bila Mukutari ɲɛ o fana k'i bɔ yen ko an tɛ fili an tɛ ɲina k'a fɔ ko Sogɛl ko cɛ min don i b'a ye k'a fɔ a fɔra min kɔ k'a n'o tɛ kelen ye koyi ko sabu ko min ye jɛmu fanga o kɛlɛ cɛfarin dɔ don n'o ye démocratie ye o fana k'i bɔ yen a bɛ démocratie o kɛbaa jɔnjɔnw dɔn ani k'a dɔn ɲɛdɔnkarasi kɛbaaw a b'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Mali kɔnɔ yan ani taɲini karasi a bɛ nin bɛɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Mali kɔnɔ yan o fana k'i bɔ yen ko cɛba ni musoba minnu bɛ yen nɔ ni u ye politiki bunna kun k'a minɛn fa Mali in kɔnɔ san 30 hukumu kɔnɔna la Sogɛl bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔ ye ko dɔn ni tɛgɛrɛ o fana k'i bɔ yen ko min bɛ fara o kan Wamiseru Asama ka fɔ la a ko Sogɛl ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana i k'a dɔn a saheli bolo o marabolo maa dɔ ye kɔrɔnfɛ bolo maa don k'a bɛ o dɔn wa min ye maa murutilen kɔrɔw ye n'o ye ancien rebelles ye a dɔnbaa caman bɛ olu fana na olu fana b'a dɔn danaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ko nin cɛ fila ninnu ko olu ka jɛ ko kana maa dɔ fana fara o kan o fana dɔnko bɛ kow la kosɛbɛ n'o ye Abdoulaye Diop ye ko o seginna ka na ko Diop ko maa seginnen ko maa seginnen ka na ko Diop don o kumana ko Diop min nalen filɛ k'a fana dɔnko bɛ ko ninnu na kosɛbɛ hakaja i k'a dɔn cɛkumajɔlɔ min b'anw kan na n'o de y'i k'a dɔn k'a fɔ accord d'Alger k'ale dɔnko ba b'o la sabu o fana labɛncɛba don ale ye giringajɔ ni ŋɛɲɛki caman kɛ o la yaasa bɛɛ ani kelenya bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogo min o sɛbɛn min kɛ bɛ i k'a dɔn ŋɔni y'an sen na bi k'ale dɔnko bɛ o la o kumana ale fana na se ka nɔrɔbɔ ko la ka fara Sogɛl kan ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko ninnu n'u taabolow ye ko fɛn min ye i k'a dɔn accord kɔnɔ kow ye minnu bɛ yen nɔ n'olu kɛn bɛ k'a bali ka waleya ko Abdoulaye Diop k'o na se ka fɛɛrɛ sɔrɔ la sabu a dɔnko don o kumana ko Sogɛl i k'a dɔn para ye min ye ka tɛmɛ ninnu fana kan tuguni k'i b'a ye k'a fɔ ko Sogɛl ni i k'a dɔn jamana ɲɛmaa kelen de bɛ baara la ko Mukutari dun ni fila kun président ni gouvernement ɲɛmaa ma fi non Wamiseru ala kosɔn Kulibali a ti tiɲɛ o a ko Sogɛl a ka kunnaja yɔrɔ ye min ye ka tɛmɛ Mukutari kan ale ni maa kelen bɛ baara la ko Mukutari ni jamana ɲɛmaa fila kun don ɲɛmaa a n'a ka danga o kumana k'an tɛna gɔngɔrɔ kɛri Mukutari ma k'a fɔ ko baara ma ɲɛ a bolo dɛ nka gɛlɛyara a bolo o kumana k'u dabolow fana tɛ kelen ye ko min ye Mukutari
Mukutari ye ale masumale a fari fale do ko Choguel dun joli ka kalan dɛ ko Choguel di Mukutari te kelen k'a tɛ se ka fɔ ma ko premier ministre fura ko tɛ se ka fɔ k'a tɛ se ka fɔ Choguel ma ko premier ministre fura cogo si la Wamseru Asama a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ Choguel fana fɛn min bɛna kɛ balan ye a ka taabolo la waati min bolo dalen don a bolo ko kuntala man jan ko waati bolodalen de bɛ se ka kɛ bala ye a ka taabolo la n'o tɛ k'olu sɔnnen don k'a fɔ ko baara bɛ se ka ɲɛ a bolo ko waati bolodalen min fɔra a nana don ko in kɔnɔ ten ko waati dun bolodara i k'a dɔn an ka tɔn b'a fɛ n'o ye CEDEAO ye o fana ka bɔ yen ayiwa o kuma kelen de fɔra maa ɲɛmaw fana fɛ yan ka kɔn bi ɲɛ k'a bɛ gɛlɛya Choguel a ka laɲini a n'a ye layidu minnu ta ka bɛn ka kɔn bi don in ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ se k'a bɛɛ waleya nin waati kunkuru in kɔnɔ k'o kɔni kelen bɛ se ka kɛ i k'a dɔn balan ye a ka baara taabolo la k'ale ma d'a la n'o bɛ se ka kɛ hakika yɛrɛ ɲɛma o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ a ka jɛrɛ fɔlɔ a sigilen n'a ka gouvernement sigilen conseil de cabinet fɔlɔ min n'a y'a kɛ juin kalo tile 13 2021 san na k'i b'a ye k'a fɔ k'a ye hakilina ɲuman caman bi ministrew kɔrɔ ka laban ka i k'a dɔn jɔsen kura k'u k'o kuma ta i k'a dɔn k'o kɛ u taabolo ye ayiwa ko hali n'a y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen olu kɔni kɛra ka kɔ a ka waatiw ɲɛ ko an kɔni b'a dɔn k'a ye kuma minnu fɔ i k'a dɔn u ka jɛrɛ kɛnɛ kan a n'a ka kuma mugu kɔnɔ a n'a ka sigi a ka cabinet maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kuma in k'i b'a ye k'a fɔ ko n'i y'a da a fɔra maa min kɔ n'i y'a da o ta ma ko kuma si kelenw tɛ ko Choguel ta ninnu docteur Choguel ko Kala Mayiga k'a ye k'a dɔn tamasiyɛn minnu jira ka ban Wamseru Asama ka fɔ la a ko k'a bɛ jigisigi ko fɔ ko nka ko waati o de ka dɔgɔ voilà ko o de banna o kumana ko Sonikɔrɔ ko tɛ ko i k'a dɔn sans rancune Wamseru Asama a ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ Delta News kɔnɔ u ka bidon boli do janyo masa Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn sumani kun ye hakɛ ka dɔ ye foli belebele bɛ di Wamseru yɛrɛ ma ani Delta News baarakɛla bɛɛ an b'i fana fo i k'a dɔn a walawalali kɛ ko cɛ ɲina Choguel jigiya b'i lajɛ k'a lajɛ ko jigi b'a ka kumakanw na jigiya b'i lajɛ k'a lajɛ an b'a bila o minɛ kɔnɔ ni Ala sɔnna ma kɔntɛ waati kɔni waati kuruna dɛ a man nɔgɔn dɛ waati kuruna k'a ka layidu talen ni hakilina bɛɛ lajɛlen tɛ se ka waleya a ka waati fɔlen in kɔnɔ o kɔni siga t'ale la fiyewu k'o de bɛ se ka kɛ balan ye baasi tɛ ko n'o tɛ k'a bɛ ɲɛ a bolo ka tɛmɛ Mukutari kan baasi tɛ maa sugu kelen t'u ye fura ni show olu bɛ ɲɔgɔn sogi de n'o tɛ se ka kɛ kelen Ala k'a nɔgɔya ko vice président je ne sais quoi maintenant on sait ce qu'il est premier ministre fura premier ministre fura vice président je ne sais quoi maintenant on sait qui il est qui est qui maintenant Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ annonceur ne bɛ n bolo mɔnɔ b'a nɔfɛ i k'a dɔn k'an ka jamana sigi kɛ mɛn ka min makɔnɔ o de ye kalata o ye n'o bɛ tali kɛ élection na Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ u kumana kalata sugu min don bɛɛ lajɛlen bɛ jɔrɔ minɛ kunna nka a ka di bɛɛ ye kalata in ka kɛ kalata jɛlen kalata i k'a dɔn k'a fɔ misali man ye o de y'a to baɲumankɛtɔn dɔw olu kɛn bɛ ka wulikajɔw kɛ ka ban walasa o kuma ka musolaka minnu n'olu ye kunnafoni kibaru dibaw ye i k'a dɔn k'olu hakiliw lakɔkɔ formation des femmes journalistes le leadership éditorial ani i k'a dɔn rédactrice en chef en période électorale i k'a dɔn min ye Alimatu Jɛnɛpo ale y'i kanto k'a fɔ min bɛ tali kɛ Internews ani a dɛmɛbaa NDI k'olu ye i k'a dɔn kalanbulon dɔ ni ka u sigi a kɛra école la u ko ma ko Ali Blonde min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigi in senfɛ baɲumankɛtɔn wɛrɛw bɛ a la ani kulu wɛrɛw n'o bɛ COSEM ni k'o kofɔ FEMAFO ani u k'a dɔn k'a fɔ conseil n k'a fɔ société civile u jɛkuluba wɛrɛw k'u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn min ye Internews ani NDI k'u ka wulikajɔ a bɛ boli minɛn min kɔnɔ o de ye kibaru ni kunnafoni diba sango a musolaka minnu bɛ yen olu bɛ se ka lakɔkɔ ni k'o hakiliw ni k'o i k'a dɔn k'o lakɔrɔ don min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kalata kuma na i k'a dɔn ka kunnafoni jɛlen ɲini a ɲini cogo la ka laban ne ka a lacari a cari cogo ɲuman na Kɔrɔmɔrɔ ko jɔdaba bɛ kalata kɔnɔna na sabu ko kalata ye waati ye bɛɛ lajɛlen wuliden don k'i jɔ jigiya bɛ bɛɛ bolo k'a fɔ na jɔyɔrɔ sɔrɔ i n'a dɔn i yɛrɛ b'a kalama i n'a fɔ diɲɛ jɔyɔrɔ ko ma nɔgɔn cogo min i b'a ko min bɛ tali kɛ nin baara in na a nundun baaraw olu senfɛ Internews ma ɲɛma Musa Dunbiya i k'a dɔn k'ale ye kɔrɔfɔ k'a ne k'o ta kuma mugu kɔnɔna na a ye k'a dɔn maa 15 minnu n'olu ye kunnafoni dibaw ye
n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ journaliste musomanw ye minnu bɔra an ka marabolo ni Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ ni k'u bisimila ka laban i k'a dɔn k'a fɔ k'u dan ka se Bamakɔ yan k'o senfɛ k'a fɔ k'a y'a yira k'a fɔ kalan min n'o bɛna kɛ i k'a dɔn k'u b'a daminɛ ni min ye o ye banajugu min bɛ yen coronavirus kɔrɔmɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o ko la mesures barrières olu ka se ka lamatarafa Musa Dunbiya ko a ye i sinsin o kan de b'a ko waati min na a y'o kɔrɔfɔkanw ni k'o lase a yɛrɛ k'a fɔ internet n'u ka programme émerge k'u ka nin wale min n'u gulen fila senfɛ a dɛmɛɲɔgɔnya na i k'a dɔn musaka bɔba n'o bɛ USAID kofɔ a kun ti dɔwɛrɛ ye coopération suisse a n'a dɛmɛbaa wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔdonnen don i n k'a fɔ nin kulu in fɛ n'a bɛ internet u n'u ka cadre émerge ni k'o kofɔ ko nin senfɛ o tuma maa 15 a bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni di musolamaw ye minnu bɔra i k'a dɔn k'a fɔ Kayi marabolo kɔnɔ Kulukɔrɔ Segu ani k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ district o kumana a bɛɛ lajɛlen fana ye kunnafoni dila musomanw ye minnu bɛ ɲɛmaaya la a fɔ minnu ma ko rédactrice en chef ani k'a dɔn k'a fɔ radio olu ma ɲɛmaaya la k'a kun ti dɔrɛ ye kɔrɔmɔrɔ ni anw ka jamana in bɛ dekun na a bɛ gɛlɛya o gɛlɛya la k'a fɔ ko kalata nɔba tɛ a la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kalata nɔba b'a la wa ko kunnafoni dibaw olu jɔyɔrɔ ka bon kalata ko la dɛ bawo kunnafoni minnu n'olu bɛ di kɔrɔmɔrɔ n'a ma kɛ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni lasɛnsɛnni k'a bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka na ni gɛlɛyaba ye ne ka na ni kɔlɔlɔ ye tile 5 u bɛ o kɛ nin kalan in na kɔrɔmɔrɔ ko tile 5 kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kunnafoni dilaw jɔlenw na olu bɛ na i k'a dɔn kunnafoni dicogo kɛrɛnkɛrɛnnenw ne ka nin maa kofɔlen n'u k'u hakili la kɔkɔ ni baara in kɛcogo ye ka yira k'a fɔ u jɔyɔrɔ kɛ min ye u ka bon nin bon in na kosɛbɛ k'u b'o sinsin o kan o senfɛ min n'o bɛ tali kɛ an karamɔgɔ i k'a dɔn Mohamed dɔ walima Mohamed dɔ Touré ale ye rédacteur en chef studio Tamani na ale de ye i k'a dɔn k'a fɔ kalansen ye o kumana o kɔkɔrɔdonbaa dɔ ye a ye hakilinaw ni k'o sinsin kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ kunnafoni dilaw kunnafoni dicogo ani kunnafoni dilaw jɔyɔrɔ kɔrɔmɔrɔ ko fitinin tɛ baw k'i b'a ye k'a fɔ sigida bɛɛ lajɛlen b'i sɔgɔ kumasow ni kunnafoni di sɛbɛnw na walasa ka kibaruyaw k'o lasɔrɔ kɔrɔmɔrɔ n'a ye funtɛni yira o kɔrɔ n'i k'a dɔn ko yira o kɔrɔ min bɛ maa bɔ cogo la k'i bɛ se ka i k'a dɔn jateminɛw fɛ minnu bɛ na ni fitinɛ ye walasa o kuma ka musolakaw bɔ o minɛ kɔnɔ ni k'u hakili kɔkɔ ka yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ o jɔyɔrɔ mun ye internews a n'a ka programme émergie fo ka se USAID ani k'a dɔn k'a fɔ NDI ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ko ninnu ye maa kulu fɔlɔw ye u bɛ maa minnu kalan ni ka laban k'u la kɔkɔ walasa kalata kuma kɔrɔmɔrɔ a bɛ se ka kɛ waati ye waati min kibaruya minnu n'olu bɛna cari anw ka kunnafoni siraw fɛ kunnafoni minnu n'olu bɛ sɛbɛn kunnafoni gafew kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ bɛn ani k'a dɔn k'a fɔ min ye faamu minɛ u kɔnɔ ye k'u b'u sinsin o ko kan i k'a dɔn k'a fɔ nin tile 5 kɔfɛ k'u jigiya b'a la k'a fɔ maa minnu n'u welela internews fɛ ani programme émergé fo ka se k'a dɔn k'a fɔ NDI ani k'a dɔn k'a fɔ o dɛmɛbaa wɛrɛw fɛ ko nu maa 15 n'olu sera ka kalan k'u kɔkɔ n'olu fana taara olu bɛna i k'a dɔn kunnafoni so minnu ni i k'a dɔn kunnafoni gafe minnu ɲɛmaaya minɛ olu n'o dɔnniya ni kibaruya minnu n'u y'o lasɔrɔ yan ni k'u cari i k'a dɔn a cakɛla tɔw ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ kalata ye kɔrɔmɔrɔ waati do waati min k'a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ o kumana kuma maa minnu n'a fɔ ma ko prise de parole publique olu jɔda ba bɛ a ko la ko kunnafoni debaw dun bɛ u yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔ Alimatu Jɛnɛpo annonceur ka bi bɔ ye nin Kwa Jɛnɛpo an bɛ foli kɛ annonceur maaw yɛrɛ ye min ye kalata ye ale bi an b'a kɔlɔlɔ de da ta Isu Tanti ale ka baarakɛlenw kɔlɔlɔ de bɛ jamana in kɔ hali sisan nɔ o kumana Isu ka Tanti o kumana kalata kalata tɛ fɛn ye fɛn min ni kulonkɛfɛn don fɛn min ye jamana ɲɛmaa kuturu sigi jamana marabaaw sigili de don o tɛ fɛn ye ko maa bɛ kulonkɛfɛn min na dɛ nka walima sigida maa ɲɛmaaba ko walima wasaden kuturu o ko ka ca koyi kubara no kunnafoni dibaw ma kɛ maa la faamuyalen a kɛ gɛlɛya b'a la kunnafoni dibaw yɛrɛ ye u se kɛ tɛmɛnen ninnu na koyi nka ko de ni min man ɲi o man ɲi koyi awɔ ni min man ɲi o man ɲi o fana ka faamu de siga t'a la an tɛ taa sugu la fɔlɔ a sera awɔ an bɛ taa munumunu sugu la awɔ n'Ala sɔnna an b'a daminɛ Abulayi Mayiga fɛ yen awɔ an bɛ tɛmɛ commerce la ka sɔrɔ ka taa tɔw n'Ala sɔnna ka tɔw munumunu ka na awɔ bisimila an ka taa aya an taara nana dantigɛli caman t'o la an bɛ sugulamaw bɛɛ lajɛlen fo nka sɔngɔmi ko gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara ko san nalen don tasuma yɛrɛ walasa a ka sɔn ka mɛnɛ o ye gɛlɛyaba lati wa sɔ yɛrɛ fana sɔngɔ mɔntera n k'o de y'a kɛ o tuma ko Ala ye an jigi ye
baara y'an fana ba ye. Anw masaw kɔni y'an fana ba ye. Sinon ale ta ye. Baara y'anw sinsin bere ye. Anw ta y'o ye. Adama Yalomba. K'a yalo. Awɔ Samanji denkɛ. Ala kɔni y'an jigi ye. Awɔ. Anw masaw y'an fana ba ye. O kuma baara y'anw sinsin bere ye. Anw ye sankolo kɛ banfula ye. Ka dugukolo kɛ sira sabara ye. Ka limaniya k'an taama sira ye. A ko adama ye. A b'a fo. Ni Ala ka jɛ ye. Ani k'a dɔn k'a fɔ maa o maa n'o bɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ fana. Si marabolo kɔnɔ. Kosɛbɛ. A yɛrɛ bɛ bɔ o yɔrɔ na ye. Maa min muɲakaw ni siyarokaw k'u bɛɛ fo. Ka laban tuguni k'a fɔ bɛnkɛ Janginɛ Jara. Awɔ. Kalo in n'o ye n k'a fɔ Karinata. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ si radio yɛrɛ ko. Ni Ala sɔnna. Denfaya yɛrɛ o bɛ ɲɛnu donso kuntigi bolo karamɔgɔ Seku Jara. Ala ma hinɛna Babile Jara i k'a dɔn o dɔgɔnin. Seku Jara. Ale de ye denfa ye. Ko dan sɔgɔ sa. Kani ko. Ani ta ani goni ani ŋaɲa ani sisi. Cɛ. Ko don caman ma diya. Toro. U ka fo. Toro feere. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jirijugu feere. Karinata. Bon ni i ye donso cɛba ye yɔrɔ o yɔrɔ sogokuntobila fana bɛ yen. A siga t'o la. Muso gorominɛw. Voilà. Denbaw. Sogokuntobilaw. Kɛn yɛrɛ ye. Kɔrɔmuru i k'a dɔn o groupe n'o bɛ tali kɛ Jɛnɛba Janɛ. ani Bawa Boyite. Olu de fana bɛ ka labɛnw sabati. Ni Ala ka jɛ. Ne ka dunanw bisimila sikaw fɛ yen. N'Ala sɔnna a ma kabi sibiri dun. Boyitelakaw bɛɛ fana bɛ fara an bɛ ɲɔgɔn kan. Inshallah. Ni ka badenya baro sigi. Ani ka i k'a dɔn k'a fɔ dɔwdonba kɛ. O kumana Sina Makafo bɛɛ. Bolonkunnando ye nin dun kɔfɛ. Sikaw fɛ yen nɔ. Dɔw kɔni worokali na su sama dɛ. A tɛ nɔgɔya dɛ. Nalo mana jɔ da la. An bɛ dan ka tigɛ bɛlɛnin cɛ. An bɛ san marabolo maa bɛɛ fo. Bɛlɛnin cɛ san wa. An kɛ. N'i bɛ ba tigɛ dɔrɔn k'i kunse Sika. Kɔrɔmuru yɔrɔ min bɛ tali kɛ Amadi Daɲɔ fana na radio i k'a dɔn k'a fɔ Tiɲɛdugu. U bɛ k'an lamɛn ani u gulonsɛn bɛ an na nin waati na carré kɔnɔ. A n'a Faranka radio caman. O tuma an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn. Sɔrɔna Siyaka fana bɛ k'an lamɛn nin waati na an bɛ foli d'a ma. Répar Fɛrɛ ani Danbe. Docteur Ba Afu Tarawele. O fana bɛ k'an lajɛ ni k'an lamɛn b'u bɛɛ fo. A bɛ cogo min i n'a fɔ Isa Sangare ale ni ka dɔ ka radio ka dɔ min bɛ Marikala an ka foli b'u fana ye radio bɛɛ jɛ o kumana n'an y'olu fo min ye i ka dɔ MC ale fana bɛ i ka dɔ Fana MC CDR MC u fana n'u ka maa ɲɛmaaba an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye min ye i ka dɔ Dadɔsi yɛrɛ ye o y'an cakɛɲɔgɔn ye Marikala radio la an ka foli bɛɛ a n'a ka maa ɲɛmaw n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye caman de kulonzo bɛ an na waati na o kuma foli belebele bɛ di u bɛɛ ma an bɛ sɔrɔ ka taa ni kibaruya tɔw ni kunnafoniya tɔw ye. N'o tɛ Kidalika dɔw y'an wele ko olu fana tun bɛ fɛ k'u sogolo u doroko an na ne ko n'a ɲɛ b'u bolo o k'a kɛ. Awɔ a ye e de bɛ bila ka taa o ɲɛna. Awɔ o k'a kɛ. A ye e de bɛ bila ka taa o ɲɛna. N bɛ taa. I tɛ taa avion fana dɛ. Ayi dɛ. Wala an bɛ bila. Pankuru yɛrɛ ma di ne ye ko kɔnɔba sogontan n'a binna n ko sogo bɛ y'a kɔnɔ. Ne t'a fɛ. E fɛn min gulon bɛ sa ni dugu cɛ ko manden Selimaduga. Cɛ ko kɔnɔba sogontan n'a dun binna sogo bɛ y'a kɔnɔ. O ye yɛrɛ ye. Ala ka a dɔ yɛrɛ la nun cogo ninnu ye moti sira k'a jara de n'u ma deli ka don morikalan na a ye kuranɛ jigin a don fana ko de ye sa ye. Kɔrɔ nun dogo an b'a fana fɔ ko président. Yala sɔnna ma Janjo Masa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye an sigi kun y'o ye bilakun kɛ tɛ magoya ye mais annonceur ta ni annonceur ta i k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu min sigilen don ko anw da dumunifɛn dunbaw ko olu b'anw lafasa ko n'a y'a sɔrɔ a maa ɲɛmaw tun bɛ se ka jigin kɛnɛ kan ka taa yaala dugu kɔnɔ ka kow tiɲɛ yɛrɛ dɔn k'o de tun bɛ se ka ɲa dɛ n'u tɛ se ka jigin i k'a dɔn dugu kɔnɔ ka taa ɲɛɲini wa to min sigira. Malidenw bɛ ɲani na an bɛ i k'a dɔn ɲanimagoro la anw bɛ degun na anw ka nasanaw olu ka nasansegi o sɔgɔn bɛɛ k'a sabu kɛ mun ye foyi ma nɔgɔn bi n'i sera anw ka dɔgɔfiyɛw la Janjo Masa bɔnɛ k'a sanni ka bɔ i ɲɛ la i b'i bolongɔni si fɛn o fɛn na n'a sɔngɔ fɔra i ye a b'i bɔ i dabolo la ayiwa ko fɔ ka taa i k'a dɔn siga don furukɛw ni furumusow ni ɲɔgɔn cɛ nasɔngɔ ko gɛlɛya o siga fɛ ayiwa ko musow b'a fɔ ko sugu ka gɛlɛn cɛw tɛ sugu gundo dɔn nka cɛw fana ko olu tulo tɛnɛ ye fɛn min ye musow k'a fɔ ko anw nasɔngɔ min bɛ d'an ma k'o t'an labɔ ko anw b'a dafa k'o fana ye cɛw tulo tɛnɛ ye dɛ siga t'o la o dun fana bi kɛ o dun ka gɛlɛn dɛ k'o de ye gɛlɛya ye bi min bɛ anw jamanadenw kan o ka fɔ o ka faamu Aminata Sanɔgɔ k'a Dukara ale de ye nin fasiri bi annonceur kɔnɔ Aminata ko k'i b'a ye k'a fɔ ko association des consommateurs k'u tɛ foyi kɛ ko nka ni ko n'u tumaw sera k'i b'a ye u b'u pan ka bɔ dɔrɔn ka na fuguri kɛ anw ɲɛna ka na mankankolon ci ka fuguri kɛ anw ɲɛna k'a kɛ i n'a fɔ u bɛ
ka jamanadenw lafasa ko fɛn fɛn bɛ sugu la k'olu bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi k'a bɛɛ jate bɛ olu bolo ko lahala fɛn fɛn bɛ sɔngɔko la k'o bɛɛ i k'a dɔn jate bɛ olu bolo ko k'a sɔrɔ u sigi bɛ bureau kɔnɔ i k'a dɔn fɛnfɛla o sumaya bɛ ka jigin u kan n'o ye climatiseur ye o kɔni bɛ k'u fari sumaya olu tɛ i k'a dɔn sugu ko gundo dɔn ko aw b'aw to bureau kɔnɔ climatisé ka sugu gundo dɔn wa maa t'i to hali bulon kelen kɔnɔ ka julaya la ko bɛɛ dɔn f'i ka bulon falen janko e min b'i ka climatiseur kɔrɔ e na se k'i to yen ka sugu k'a tiɲɛ dɔn ko e tɛ bɔ kɛnɛma e tɛ kɛnɛmana kalama e tɛ i k'a dɔn sugu ko si dɔn e ko ko fɛn bɛɛ contrôle bɛ aw bolo ko bɔ i ka taa kɛnɛ kan i ka t'i ɲɛ da tiɲɛ kan i k'a lajɛ i n'a dɔn k'a fɔ i sigilen bɛ fili kɔnɔ i ka bureau kɔnɔ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ sɔngɔ k'a ma deli ka i k'a dɔn yɛlɛn ka anw ka sugu fiyɛ la ka waati in bɔ bilen ko n'i y'anw ka dɔgɔfiyɛw ta k'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ ko tulu sɔngɔ k'a taara a yɛrɛ sɔrɔ litiri kelen o y'a yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn dɔrɔmɛ 200 la bi ko sogo i k'a dɔn koloma o ye i k'a dɔn k'a fɔ sogo taara a yɛrɛ sɔrɔ 600 i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn koloma ye 400 ani dɔrɔmɛ 60 kolontan ye 600 ye koloma 200 ani dɔrɔmɛ 400 ni dɔrɔmɛ 60 ani dɔrɔmɛ 60 Mali kɔnɔ ko jamana in bɛ ka taa min jamana in bɛ ka sira jumɛn minɛ Côte d'Ivoire Kɔrɔmɔrɔ hakilina di tɛ mais il faut ka kunnafoni dɔw dafa a bɛ fɔ Côte d'Ivoire sogo kilo buwake jɔkun tɛmɛnen darasi 300 anw ta 400 ani 60 koloma dɛ o ye koloma ye dɛ ça fait kolontan de 3000 francs ye 600 awɔ ko an ka dɔgɔfiyɛ filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko sɔngɔw de ye nin ye ko nin jamana in bɛ taalen min jamana in bɛ mun nɔfɛ a kungilenna ye jumɛn ye ko hali sardini n'o ye jɛgɛ buwati ye n'i tun ma i ɲi lɛsɛ yɔrɔ sɔrɔ i bɛ t'o sa k'i ɲi lɛsɛ o la zo ka n'a minɛ k'o fana bɔra 50 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ 60 la yɔrɔ dɔw la 70 a kɛra baara ye jɛgɛ buwati sardini fɛn min tɛ tɛmɛ foyi kan min b'a kɔnɔ kuru 2 i bɛ taa sa i bɛ zara ni kuru 2 de sɔrɔ a kɔnɔ a tɔ ye naji ye zara ni kuru 2 dɔrɔn awɔ a tɔ ye tuluci ye i b'o tuluci yɛrɛ bɔ k'i ka zara ni ɲimi ka ji min ka ŋaniya siri ayiwa ko min y'an ka sugu ye ko nin cogo de don ko foyi tɛ se ka san bi ala ni sɔngɔ gɛlɛya fɛ ko min ye sɔngɔ y'a bɛnnen tɛ maa si jufada ma bi nansanaw k'olu bɛ lajaba kɔnɔ dɛ an bɛ jigin musolakaw la k'u bɛ degun ni maɲumako min kɛ ka nasa ko nafɛ bɛ nafɛ na maga tɛ se ka k'o la an ka sugu la bi koyi ayiwa ko fɛn min ye tiɲɛ yɛrɛ ye n'i ko an k'a ta k'a lajɛ ko nin waati in na i b'a ye k'a fɔ ko association de consommateurs ko n'u kun sera ka jigin kɛnɛ kan ka taa suguw kɔnɔ ka taa sɔgɔw lajɛ k'o bɛ se ka fisaya kosɛbɛ han ko ni n'o tɛ fiyewu ko malidenw bɛ lajaba min na an dahirimɛ nɔfɛ diɲɛ don o don tile bɔ n'a bi o balo ɲini na ayi k'olu to gɛlɛya dɔn koyi sabu san jara san ma ja olu ka sunsun bi den k'u bɛ kɔrɔtɔ ɲɔ tigɛli la u sigilen bureau climatisé kɔrɔ o y'a sɔrɔ dɔw bɛ ɲanimaguru la k'u ka tile kelen dahirimɛ ɲini ko n'olu to degun ɲɔgɔn kɔnɔ k'u tɛ se k'a gɛlɛya dɔn dɛ o kumana association de consommateurs k'u ka u maa ɲɛmaw k'u ka bɔ bureau kɔnɔ u ka taa dɔgɔfiyɛw kɔnɔ k'u ta k'u lajɛ o kumana ko min ye u k'a dɔn k'u sigi bɛ lafiya sigi min na u sara bɛ bɔ fɛn min na ko jamanadenw ka wusuku ni sagalenw de don n'u y'o dɔn u kan ka baara kɛ jamanadenw tɔgɔ la an fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ sɔngɔ ɲɔngirili la cogo min na Aminata Sanɔgɔ nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ annonceur kɔnɔ janjo masa u ka bidon bɔli Kɔnte a ye min fɔ tiɲɛ don dɛrɛ sugu in gɛlɛya an bɛ bi dɛ ko fɔ an bɛ ka siga ɲɔgɔn na a bɛ ka gɛlɛya wa Mali yɛrɛ ta min bɛ sɛbɛn prix mun bɛ fixé k'a fɔ o de ti kɛ o de ye dabali banko ye janjo service spécifique créé don a kama Direction générale de la concurrence et du commerce o tɛ yan n ko tɛmɛ i ci fɛ tɔgɔw de y'u ye ka sara ta baara ti kɛ o ayiwa baasi tɛ nin kɔfɛ sɛ ni mankan wulila sa k'a bɛ se ka taa n'a bɔ a kɔni filɛ nin ye sa ala k'an nɔgɔya amin Kɔrɔmɔri i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ne bɛ n bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ o kuma ko éducation nationale école de Bamako Senu fermée aujourd'hui mercredi 16 juin 2021 jadisi wa feerekɛla dɔw de taalen don kunnafoni gafe kɔnɔ ko an bɛna don a kɔnɔ la ilaha illallah Senu école publique Senu école publique fɛn o fɛn bɛ Senu a bɛɛ datugulen don k'a kɛ mɛlɛku bi araba grève tɛ mun de nana Kɔrɔmɔri i k'a dɔn k'a fɔ min ye tali kɛ ne kulo tɛ ne ye nin kuma sugu ye école dun datugulen don dɛ Fatiriba i k'a dɔn k'a fɔ Gawusu Tangara don
a ko synergie locale de Senu ni i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kalankaramɔgɔw ko fɔ olu ye kunnafoni di i k'a dɔn kunungo sɔgɔmada k'a kɛra Senu école min ma o de u k'a ma ko aviation o kumana ko min bɛ tali kɛ kunnafoni min dira o ko min bɛ tali kɛ Senu école publique fɛn fɛn bɛ Senu o kuma k'a bɛɛ lajɛlen datugura mɛlɛku tile 3 bonyango la k'a daminɛ bi araba dunya la badiriba ko k'u bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ école publique minnu n'olu filɛ nin Senu min bɛ i k'a dɔn Bamakɔ commune 6nan fɛ i k'a dɔn Sikaso sira la ten coyi ko araba n'an bɛ bi araba dunya min na i k'a fɔ kalo tile 16 n'o bɛ juin kalo kofɔ ko min bɛ tali kɛ synergie locale min bɛ Senukaw fɛ yen n'o ye kalankaramɔgɔw ka lɔgɔli n k'a fɔ kalandenw ye a syndicats ye k'olu ye préavis de grève dɔ ni k'o déposer a bi waati jan ko kun ti dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ Senu aviation écoleso ba in i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn sigida denw na n k'a fɔ maa dɔw la olu de taalen filɛ ni ka taa i k'a dɔn nin écoleso in donda k'a bɛɛ lajɛlen kɛ feerekɛ yɔrɔ ye ni ka u kumana tabali sigi ye k'u ka restaurant sigi o kuma fɛn min ka di u ye u bɛ o kɛ ko bi m'u bila nin ko in kɛlɛ la dɛ karamɔgɔ lafasa kulu min bɛ yen olu wulila ka s'u ma ni k'a f'u ye an karamɔgɔ nin tɛ i k'a dɔn denmisɛnninw lafiya kalan kɔnɔna na o de filɛ nin ye ni ka taa i k'a dɔn ekɔliso yɛrɛ kogo dɛ k'u ka sow jɔ o sanfɛ ni k'u ka bitiki togo u kan diɲɛ bɛɛ kumana u fɛ bawo kalankaramɔgɔw kumana ka dɛsɛ kɔrɔmɔrɔ k'olu ye wele bila i k'a dɔn mairie ma n'o bɛ commune 6nan mairie kofɔ ka t'u ka préavis de grève n'i y'a mɛn n'importe quoi diɲɛnatigɛ la nin ko sugu de don tubabuw b'a fɔ nin de ma ko n'importe quoi ayiwa a dun kɛra dɛ wa Senu école datugulen filɛ ka sababu kɛ ninnu de ye ka taa kiosque restaurant ka t'o yɛlɛ kalanso kogo kan o kuma ko yɛlɛntɔ fana kɔrɔmɔ k'u ye yiri minnu bɛ yen yɔrɔ kabi mɔgɔ lɔgɔlidina ma u bɛ yiri turu u y'o yiri den damadɔ tigɛ kɔrɔmɔ ko nin wale min kɛlen filɛ i y'a dɔn décentralisation bɛ kumana bi école ko bɛ communiquer bolo k'a fɔ ko mairie ma wuli kɔrɔmɔ ko mairie wulila k'a da tulu la k'a da jaba la ka dɛsɛ pa i k'a dɔn kapu côté bɛɛ y'i ta kɛ o kumana ko nin maa minnu filɛ n'o ye jagokɛla minnu filɛ nin ye Segu aviation écoleso kuru da la kɔrɔmɔ k'u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ ninnu na u ma sɔn a ma ɲɛ min kɔ u ye brigade min n'o yɛrɛ bɛ Senu olu i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ yɛrɛ cili kun daminɛ nka ko maa kelen bɛ a la kɔrɔmɔ k'o de bɔlen filɛ ni marimafɛn ye a fɔ ma ko armafɛn n'o bi tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ muguci marifa la ni k'i jɔ ko cɛ o cɛ bi se ale kan i k'a dɔn k'a fɔ kɛsu ma o kuma ko sumo ko lahara i k'a dɔn min bɛ tali kɛ wale min kɛlen filɛ ko commandant min bɛ i k'a dɔn brigade kunna Senu walasa mankan wɛrɛ kana wele o y'a ka cɛdenw wele u ka segin kɔrɔmɔ o kuma démolition danna o yɔrɔ la ko min bɛ tali kɛ filanan na kɔrɔmɔ ko i b'a ye k'a fɔ ko wale in kɔni ko nin ye maa kamana gangoba ye ko a ma ɲɛ min kɔ lɔgɔli karamɔgɔw ka lafasatɔ minnu bɛ yen n'o ye syndicats ye olu farala ɲɔgɔn kan k'a da tulu la k'a da jaba la o kuma ko olu se ye mun ye kɔrɔmɔ ko ni denmisɛnninw tɛ lafiya kalanso yɛrɛ donda k'o kɛ butigiw ye o ti baasi ye ka kalanso yɛrɛ sanfɛla n'o ye k'a dɔn kogo ye ka kogo wɛrɛ yɛlɛ o ka walima ka yiri wɛrɛ turu o la ni k'o k'i ka kɛsu ni ka restaurant ye ko diɲɛ bɛɛ kumana sigidaw fɛ olu dɛsɛlen filɛ nin wale in na ko yala marakɛbaw bɛ min fanga tigilamɔgɔw bɛ min jɔnni b'i fa i yɛrɛ la nin n'a ɲɔgɔnnaw ko k'a kɛ padiri b'a kɔni ka fɔ la ko lɔgɔli karamɔgɔ k'olu se ye mun ye o de ye ka bɛɛ wele n'o ye i k'a dɔn mairie ye ka kapu wele académie wele kɔrɔmɔrɔ ani k'a dɔn k'a fɔ minnu n'olu bɛ tali kɛ sigilamɔgɔw yɛrɛ la ka bɛɛ kɛ seere ye o n'a ma ɲɛ ko denmisɛnninw yɛrɛ tɛ lafiya kalankaramɔgɔw olu tɛ fiɲɛ sɔrɔ ka fili o kumana min bɛ tali kɛ nin restaurant ninnu maa sugu bɛɛ lajɛlen bɛ taa bisimila minɛ yen sanni kunda feere kunda o kuma k'olu ye préavis de grève k'o déposer tile 3 o kuma u b'o baara bila la an bɛ bi i ko bi in na k'o bɛɛ kun ye walasa ka waati di marakɛbaw ma u ka fura sɔrɔ nin na ko fura foyi ma sɔrɔ a la kabi 2019 ninnu kofɔlen n'u sigi bɛ yen u dɛsɛlen don ka wele wa fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛra i k'a dɔn ko fɛɛrɛ i k'a dɔn a ma bɔ ɲuman na o kuma an bɛ waati min na ko sisan bi araba Senu école publique minnu bɛ yen Senu kapu école publique k'a bɛɛ lajɛlen datugulen don k'a sababu kɛ nin commerçant ninnu ko maa si ma se k'u lawuli ka bɔ Senu écoleso kan u bolo ma dalen mun kan ɲininkali gɛrɛ murufatigi min ye murufa labɔ ale soci ninnu ma kɛ k'ale to ye komi kunnafoni di gafe ma a bɛɛ perepere latigɛ nka an ye min lasɔrɔ a bɛ i n'a fɔ o y'an yɛrɛ ka kunnafoni ɲininen ye k'a fɔ ko a bɛ i n'a fɔ finitigi dɔ la k'a dɔ don o de ta ye nin yɔrɔ in ye Senu sociba minnu kɛra yen nɔ ale ka murufa tun bɛ min o waati nka a ka kiosque nɔfɛ walima a ka magasin nɔfɛ a bɛ maa fa a nana sɔrɔ maa kunkolo joli b'u ka bulonda la école publique yɛrɛ ka datugu
u ka classe ninnu bɛɛ di commerçant ma kalandenw k'a dabila u ka classe bɛɛ di commerçant ma ani kuru kɔnɔna ninnu o t'u bɔ wa ayi ne kɔni bɛ min ɲini faso fɛ faso k'a bɛɛ d'u ma kalandenw olu ka jɛ kalan ko diɲɛnatigɛ la karamɔgɔw ka t'u sigi so nin tɛ kabako ye ya e yɛrɛ ni ala cɛ nin kan ka se ka lase ka langali cogo di k'o bɔ ka laban ka préavis déposer k'u tɛ taa o tɛ na ana kɛ ni dalu fana kɛra u kɔni bolomadalen don fɛn dɔ kan a tɛ kɛ gansan ni bolomadan bɛ min na kuma na tiɲɛ fana tɛ ban an y'a bɔ o kuma na nouvelle horizon kɔnɔ lala ni kibaruya wɛrɛ na k'u yɛrɛ bolo u tɛna na n'o fana ye ni ala sɔnna ma bawo a ka gɛlɛn i ka se ka t'i sigi ten a ka gɛlɛn papier t'e bolo data t'e bolo maa m'e bila yen a ka gɛlɛn an karamɔgɔ o fana ye maa kolo gɛlɛn ye dɛ kolo ka gɛlɛn o kuma janjo horizon ka bɔ yen ni tɛna dansigi an ka bi laseliw la sabu an ye minnu sugandi olu kɔni ye nin ye i ka dɔn kɛra lemanaw garijɛgɛ ye communiquéw an tɛ tɛmɛ n'u ye nin ye i ka dɔn baara ɲininaw olu tilela kibaru duman ye maa minnu bɛ fɛ ka ta baara la ko baara dɔ bɛ sen na min n'o ye i ka dɔn tombola o biye feereli ye ayiwa k'a feere da ni da min ye i ka dɔn entreprise Aruna Traoré n'u ko EAT olu kɔni bɛ ka maaw ɲini minnu ni olu bɛ se ka taa kɛnɛ kan ka taa feere ninnu kɛ da ni da ayiwa kalo sara o ye i ka dɔn 2,200 ye sɛfɛ wɛrɛ la fɛn min ye i ka dɔn prime ye n'o ye tile o tile wari min bɛ d'i ma i ka déplacement o de ye i ka dɔn k'a fɔ 200 ye ko ni maa minnu ni nin ko in bɛ olu ka i ka dɔn tulola kibaru duman ye ko n'u mago bɛ a ko la u bɛ se ka wuli k'u kunda ninnu yɛrɛ jaba la kan n'o y'u ka bureau ye entreprise EAT bureau a bɛ ACI 2000 la min bɛ i ka dɔn APJ o fana ɲɛmaayaso o kɛrɛfɛ fɛn min ye ka yanni burusiba o fanfɛla la o tɛmɛnen kɔ min ye nɛgɛjuru sira ye k'i to i sigiyɔrɔ la ka kunnafoniw sɔrɔ o ye 76 64 52 26 ani 44 39 21 54 faamuyaliko ɲuman k'o da ni laseli in kan. Kɔrɔbɔrɔ nin fana ye kunnafoniya min n'a bɔra secrétariat permanent de la réforme domaniale et foncière o kumana a ma ɲɛmaw olu yɔrɔ u ko u bɛ a da mɔgɔw tulo kan minnu kan ka to ka fisinina ka de ne ka u labɔ o kumana ko n'a kun fɔra ko baara in kun bi jɔ juin kalo tile 15 san 2021 ko commune 4nan commune 5nan ani commune 6nan fo ka se Bagineda ani Mundugula ko ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya maa o maa bɛ n'i b'a fɛ ka t'i ka nina carte n'o y'i ka du o kumana numéro ni k'a labɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ko baara ye i k'a dɔn ka a mɔnɔ bɔra a bɛ to senna fo juillet kalo tile 15 san 2021 o kama ko min bɛ tali kɛ fiche in yɛrɛ la a bɛ minɛ o kumana don o don ka ntɛnɛn ka taa bila fo juma na nɛgɛ ɲɛ 8 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 13 la secrétariat permanent de la réforme domaniale et foncière u k'u jabala filɛ nin ye base B la kɛrɛnkɛrɛnna Ecobank yɛrɛ direction u kɔfɛ u kama u ko u bɛ a ɲini maaw fana fɛ minnu ni olu tɔgɔw bɛ yen ka ban n'u bɛ taa o kumana u ka ni numéro in ni ka a minɛ ko u ka taa ni u ka bugunatigɛ sɛbɛn ye n'o ye pièce d'identité faamucogo ɲuman ko dalen bɛ kunnafoni na sɛbɛn fasirila Bamakɔ juin kalo tile 15 san 2021 maa min bolonɔ bɛ sɛbɛn kan o ye secrétaire permanent ye colonel Chekne M Jifaga. O fana tɛmɛnen kɔ nin ye dentunu sɛbɛn ye min ni an b'o da aw tulo kan Fatumata Sangare k'a dɔn den npogotiginin don san 4 bɔɲɔgɔnko fari o ka jɛ dɔɔni o kumana k'a tununa kabi mɛ kalo tile 11 2021 san na Banangabugu ayiwa fa yɛrɛ o tɔgɔ ye Abdulayi Sangare ba o ye Kamisa Sangare ye a ɲininen don ala ka jɔn ɲumanw fɛ ni maa min kɛra den lakodɔnba ye n'i bɛ kunnafoni dɔ den na i ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la n'o ye 76 50 50 52 76 50 50 52 faamuyaliko ɲuman k'o da ni laseli in fana kan. Kɔrɔbɔrɔ ka bɛn kari nata in ma kalo tile 20 juin kalo san 2021 n k'a fɔ kabi sibiri yɛrɛ kalo tile 19 ka taa bila tile 20 na min bɛ tali kɛ Boyitela ka minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ ani Mali fan wɛrɛw fɛ o kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen wele o kumana sikaw olu fɛ yen nɔ san marabolo kɔnɔ u ka Boyitela ɲɔgɔn ye ba min bɛ kɛ o kumana a bɛ taa kɛ min na o ye Boyitelakaw u ka tarikuw n'u ka sigiɲɔgɔnw ni sinjiw walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn lakodɔn cogo min na o kuranɛ kalan ni fo ka se k'a dɔn k'a fɔ jigiyaw caman hakili falen caman bɛ kɛ nin kɛnɛ in kan o baaraw bɛ kuncɛ ni arajo yɛrɛ ko yɛrɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ san 26nan ɲɛnajɛw ye sikaw fɛ yen ala k'o jira an kɛnɛman na ayiwa janjo an bɛ foli bila kanuba jamakulu dɔw la k'a dɔn maa dɔw bɛ an yɛrɛw fɛ yan nɔ u bɛ fɛ ka na an kisi san a kɔlɔlɔw ma u ɲɛ ko an bɛ baara la an fɛ yan nɔ jamukan in ka d'u ye kosɛbɛ n b'a dɔn k'a fɔ e kɔni ye u ka tɔgɔw ta an bɛ se ka foli bila olu la technicien
technicien do munun bɛ i ka dɔn k'a fɔ IBC technicien o ye Malamine Sankare ani Frédéric Konare fo ka se i ka dɔn Demba Kumare ma o Demba in de sa o kɔni ka jamu ye kojugu dari ange Kumare i dun ka jɛ n'a ye dɛ Kumare tɛ maa ka maa ye dɛ kɛra nin fɔ ne ye o tuma an bɛ IBC n'o technicien bɛɛ fo IBC yɛrɛ cakɛlaw bɛɛ u cɛsirilen b'a ɲɛ u cɛsirilen don walasa k'an kisi sans kɔlɔlɔ an bɛ se ka kisi a ma cogo min sanfɛ yan Guinée équatoriale Congo Brazzaville an ka foli b'u bɛɛ ka Saudiyaka bɛɛ fo kosɛbɛ Repar Fɛlɛ ani Danbe docteur Afuba Fo Tarawele Repar maa ɲɛmaa don an b'a fana fo ani Cheikh Dramé secrétaire général don an ka foli bɛ Repar maaw bɛɛ kɛnɛ in sanfɛ Kɔrɔmuru Saliya Dunbiya ani Mamu Diallo u bɛ k'an lajɛ ATT bugu la nin waati na ka ATT bugu ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o kuma na k'a fɔ minɛ kɔni si an nabi Salam Radio Salam Musa Kulubali a ko min ye sɔngɔ ye ko ale bi i k'a dɔn ko viande sans os ko 3500 ko viande avec os 3000 yɔrɔ ja anw ye dɔ bɔ sɔngɔ la Musa Kulubali an b'i fo ka foli kɛ Ami Mayiga ye nin sanga in na radio nostalgie nostalgie tɛ n'a ma kɛ nostalgie an bɛ foli Ami Mayiga ma awɔ i bɛ kɛ muso ne sanga ayi dɛ ale tɛ bandaw Ala ka tile hɛrɛ amina yarabi a ka bɛn ni Ala ka jɛ kunnafoni gafe lasara aw ma